maladie filɛbaga bɛɛ lajɛlen ni ɲakuma a bɛ k'an filɛ ka bɔ yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan barika ni o ye Faransi ka bolomasifilɛ tabagaw ye k'olu bɛna ta ka bɔ Mali kɔnɔ kalo 4 fo kalo 6 kɔnɔna la an bɛna kuma o de kan bi e ka yeta ye jumɛn ye barika ka taa la n'a tɛ kɔlɔlɔ jumɛn ye an ka Mali ma sɔni ka kuma daminɛ n bɛ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ bon barika ale ka tagali ka bɔ Mali kɔnɔ kɔlɔlɔ jugu bɛ se ka y'a la i n'a fɔ ɲuman bɛ se ka y'a la a bɛ dépend an yɛrɛ de ka situation na a bɛ dépend an bɛ lahalaya minnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka finitigiw olu bɛ cogoya minnu na n'i y'a ta k'a lajɛ mɔgɔ i tɛ se k'i ka indépendance totale sɔrɔ i ka yɛrɛma hɔrɔnya i tɛ se k'o sɔrɔ en tant que i sirilen don mɔgɔ wɛrɛ la cogo suguya dɔ la surtout ni o tigi yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ni ale tɛ i tɛ se ka fɛn wɛrɛ k'i yɛrɛ donc o jɔnya juru o degun ka bon kosɛbɛ quoi donc barikani ka tagali n'o y'a sɔrɔ réellement ko Mali finitigiw olu labɛnnen don a fɛ k'a fɔ ko u bɛ jatigɛwale tabaw kɛlɛ walima ni u bolomada yɔrɔ ka ɲi o la an bɛ se k'an hakilila tigɛ k'a fɔ ni Faransi tagala nin bɛna kɛ ɲɛta o yɛrɛ sababu wɛrɛ ye a bɛna kɛ lakana o bɛna kɔlɔsi kosɛbɛ ka ɲɛ bon n'i ye côté wɛrɛ fɛnɛ ta k'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la nin ye Faransi finitigiw olu bɛ an fɛ yan nɔ a mɛnna nka hali bi an kun hakili bɛ mun na lakana tɛ ka kɛ o ye hali bi kasaraw bɛ ka bonya finitigiw bɛ ka bonya bana kura dɔrɔn ni bana yɛrɛ i y'a faamuya donc a bɛ ten a kɔni a bɛ jigilatigɛ lase mɔgɔ ma ni mɔgɔ kɔni i ka ko ni dɔ tɛ ka fara fɛn tɛ ka bɔ a la fo dɔ de bɛ ka fara kan a bɛ miiriya wɛrɛ na i la walasa i bɛ se ka bɔ o degun kɔnɔna la cogoya min na ɲagale an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛna se ka mun de kɛ sisan walasa barika tali min filɛ nin ye u jɔyɔrɔ bɛ se ka a kakibaw k'u kunbɛn u diya la ka fɛgɛsɛ ye kelen ye jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka mun de kɛ sisan sani n ka kuma daminɛ n bɛ Malaki filɛbaga bɛɛ lajɛlen fo bon Cam i ka kuma in na o bɛ dépend olu yɛrɛ la n'i y'a ye olu kɔni y'a latigɛ k'a fɔ ko Faransi ka taa Faransi yɛrɛ jɛnna n'a ye k'u bɛna taa i b'a sɔrɔ fɛɛrɛ wɛrɛ b'u bolo ni an ka finitigiw cɛsirilen don wa ni stratégie wɛrɛ bɛ an ka fangatigiw bolo walasa u bɛ se ka ni majugu ninnu gɛn ka taa ka bɔ yan cogo min na ne kɔni fɛ n'u ye o baara ninnu sigi sen kan Faransi tagali a nɔ kɔni bɛna ye nka n'u kɔni ma wuli ka baara kɛ k'u sigi ten a kuma na kɛ masiba yɛrɛ a ko bɛna caya surtout que an yɛrɛ bɛ a jateminɛ k'a fɔ ko hali n'i y'a ye Faransi nana depuis 2013 a yirala k'a fɔ k'an ka finitigilakaw dɛsɛra maa caman kun y'a ye k'a fɔ ko yurugu walew k'olu cayara kosɛbɛ an ka armée kɔnɔna la ni o ye pɛrɛn minnu bɛ détournement caman bɛ kɛ armée kɔnɔna la donc o nana kɛ sababu ye k'an ka armée kumaniya minɛn caman ma ka sɔrɔsiw yɛrɛ k'u kumaniya galabu caman ma u bɛ se ka kɛlɛ kɛ cogo min na an bɛ don min na ko bi barikani ka nin tali min ni a kuma fɔra i b'a ye k'a fɔ ko hali malidenw yɛrɛ ma ɲɔgɔn faamuya a la kosɛbɛ parce que n'i ye an ka nord yɔrɔ dɔw ta i n'a fɔ Gawo n'a ɲɔgɔnnaw a ma dogo maa si la barikani ka convoi min bɔra Burkina ni manifestation ba kɛra la Niger ni manifestation ba kɛra fo maa dɔw ni bɔnna la i b'a ye k'a fɔ ko convoi selen Gawo ka dɔw ye tɛgɛrɛ fɔ u bɛ a ye k'a fɔ ko maliyɛn dɔw ka yeta yɛrɛ tɛ kelen ye barikani ko la parce que woloduguya fan fɛ yan nɔ ni dɔw b'a la k'a fɔ k'u ka taga maliyɛn dɔw fana bɛ kɔrɔn fɛ minnu b'a ye k'a fɔ ko barikani b'olu jɔda la komi e yɛrɛ bolo barikani ka nin tali min filɛ nin sisan an bɛna se ka boloɲɔgɔnma jumɛn kɛ sisan an ka sous-région la pour que gɛlɛya in kana na juguya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan bon o yɔrɔ la jɛ o jɛ fɔɲɔgɔnya b'a la aw kɔni mana kɛ kulu ye kɔni dɔw bɛ taa yan côté fɛ dɔw fana bɛ taa côté wɛrɛ fɛ n'i y'a ta k'a lajɛ o kɔrɔnya fan kelen ninnu fɛ o mɔgɔ wɛrɛw fana bɔra don tɛmɛnenw na ka wulikajɔw kɛ walasa cogoya min na barikani o kelen bɛ ta ka bɔ u ka yɔrɔw la bon n bɛ se ka mun fɔ o la sisan mɔgɔw ka réalité tɛ kelen ye mɔgɔw ka réalité tɛ kelen ye donc bɛɛ bɛ kɛlɛ kɛ ka da i ka réalité de kan o de kama sisan nɔ Mali finitigiw olu de b'u jɔ u jɔyɔrɔ la ni olu y'u jɔ u jɔyɔrɔ la mɔgɔ si tɛna se ka jiginna sɔrɔ u la. finitigiw bɛ se ɲɛmɔgɔ fɛnɛ jɔyɔrɔ tɛ a la kosɛbɛ wa jamana transition furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ o jɔyɔrɔ t'a la kosɛbɛ. bon n kan bɛ o de ma parce que n'i y'a ta k'a lajɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ u bɛ o finitigi kelen ninnu ye ne kɔni fɛ olu bon u caman yɛrɛ tun bɛ kɔrɔyan fan fɛ olu kan ka jamanadenw olu ka degun dɔn kosɛbɛ ka tɛmɛ hali politicien civil ninnu kan donc o de kama u kan ka population ka laɲini bɛɛ lajɛlen ta mɔgɔ si kana exclure laɲini ninnu kɔnɔna la u ka bɛɛ lajɛlen ka haminakow ta ka baara kɛ ni o ye donc u kana n'a kɛ i n'a fɔ n ye fɛn dɔ kalan kɛ n b'a dɔn n b'a kɛ kunfɛ ko ye mɔgɔ fɛn dɔ dɔnniya bɛ k'i la nka ni i gɛrɛla mɔgɔ o mɔgɔ la o tigi fɛnɛ bɛ se ka dɔ fara i ka dɔnniya kan ka taa fɛ a bɛ ɲɔgɔn dafa a bɛ ɲɔgɔn dafa Ɲagali yalima an ka population u jɔyɔrɔ tɛna se ka bonya kosɛbɛ nin waati in na Faransi finitigilakaw olu ka taali kɔnɔna la parce que n'i y'a mɛn ko kunnafoni kɛlɛ kɛta o kɔ
kunnafoni dɔ bɛ sɔrɔ maaw de cɛla n'o ye population ye parce que jugu minnu bɛ na u bɛ si olu de kɛrɛfɛ u bɛ baro k'olu kɛrɛfɛ u b'u ka sanni ni tagasegin bɛɛ k'olu de cɛla est ce que population jɔyɔrɔ tɛna bonya kosɛbɛ an ka finitigilakaw dɛmɛli la wa. kosɛbɛ nin y'a wagati yɛrɛ de ni population communiquera ka kunnafoni dɔ la di ɲɛmɔgɔw ma kɛlɛ kɔni bɛ se ka nɔgɔya o la majugu bɛ dɔn maa minnu ye majugu ye parce que majugu wɛrɛ tɛ yen population kelenw de la majugu bɛ na u b'u ɲagami population na olu de kan ka dɔn nin de ye majugu ye nin tɛ majugu donc u ka communiquer n'u ka finitigiw ye walasa nin baara ninnu bɛ se ka nɔgɔya finitigiw bolo n'a y'a ta k'a lajɛ finitigiw olu ka sɛbɛnw kɔnɔ ka caya u b'a fɔ ko u mago bɛ population ka dɛmɛ na ne kɔni fɛ nin y'a wagati ye ni a ma ɲɛ an yɛrɛ damaw de don kɔfɛ mɔgɔ wɛrɛ t'a la ko an yɛrɛ damaw de bɛna baara kɛ ne kɔni bolo an ka kɔnɔ diya ɲɔgɔn ye walasa lakana bɛ se ka segin ka na Mali la cogoya min. ayiwa Mali ni jamana saba ɲɔgɔn olu bɛ danfarancɛ bɔ n'o ye frontière ye i n'a fɔ Côte d'Ivoire b'o la Guinée b'o la Burkina b'o la i b'a ye k'a fɔ k'an bɛ don min na i ko bi gɛlɛyamisɛnnin n'o ye terrorisme a bɛ k'i kunda olu bɛɛ kan an dun b'a ye k'a fɔ ko jamana saba la fanga dafiri kɛra fila la est ce que e yɛrɛ bolo fanga dafiri kɛra o fila min na o bɛna kɛ sababu ye ka Mali dɛmɛ a ka nin gɛlɛya in kɔnɔna la Faransi taalen kɔfɛ wa. bon n'i y'a ta k'a lajɛ a kan ka se ka Mali dɛmɛ cogo suguya dɔ la parce que gɛlɛya yɛrɛ bɛ mun na kosɛbɛ o y'a ye ni i kelen bɛ lahalaya dɔ la mɔgɔ tɛ mun na ye donc a kelen filɛ sisan nɔ Mali kelen tɛ transition kɔnɔna la bilen nɔ donc problème minnu bɛ Mali dara o problème kelen olu ɲɔgɔnnaw bɛ se ka sɔrɔ jamana wɛrɛw da la donc hali n'i y'a ta k'a lajɛ i n'a fɔ sisan nɔ laban in na Alassane Ouattara ale ka fɛngɛ senfɛ interview dɔ senfɛ ani France 24 journaliste dɔw olu ye kuma ɲininkali dɔ kɛ a la ɲininkali in kɔni a ma kan jɔlen fɔ o mɔgɔ ninnu ɲɛna nka kabini o yɔrɔ la i b'a dɔn k'a fɔ ko hakilina dɔ talen don Mali kama kɛrɛnkɛrɛn na sabula o journaliste ninnu ka laɲini sabula o journaliste ninnu ka ɲininkali ma kɛ dɔwɛrɛ u ye laɲini gɛlɛn minnu ta ka ɲɛsin Mali ma donc olu ɲɛ b'a la k'a fɔ jamana fila tɔ ninnu na o laɲini kelenw ma ɲɛsin olu ma donc o ye a ɲininka o la a ma se k'a kan jɔlen fosi fɔ kuma fɛn fɛn mana fɔ a bɛ foli ka bɔ kuma ninnu kɔrɔ kabini o yɔrɔ la hakilima bɛɛ b'a faamuya k'a fɔ ko wɛrɛ bɛ Mali ko in kɔfɛ mun tɛ coup d'État ko yɛrɛ ye donc Faransi ni a nɔfɛ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ u ɲɛ bɛ ko dɔ natɔla la an yɛrɛ ɲɛ tɛ mun na quoi donc kabini o yɔrɔ la i bɛ se k'a dɔn ko jamana tɔ fila ninnu ka fanga dafiri ko o bɛna kɛ dɛmɛ ye Mali ma sabula n'a tɛmɛna nin waati ninnu kan sisan nɔ mɔgɔw bɛna a faamuya u ka dugudenw jamana wɛrɛ minnu bɛ ka Mali ɲangi tantɔ olu fana ka dugudenw ka pression mana na bonya u kan o b'a to jamana ɲɛmɔgɔ ninnu u fana bɛ segin u kɔ. Ɲagalen Mali ni Rusi ka bolo ni ɲɔgɔn ma est ce que e yɛrɛ bolo mɔgɔ tɛna se ka jɔrɔ k'a kɛ o ka kɛ ni ani Faransi ta ye parce que Faransi na waati tɛgɛrɛw fɔra denw tɔgɔ dara Faransi jamana ɲɛmɔgɔ la fo ka taa se Faransi finitigilakaw ma e yɛrɛ bolo ani Rusi ta tɛna kɛ o ye wa k'a fɔ ko u na waati nisɔndiya don mais n'u bɛna na bɛrɛ kɛ nimisa ye. bon ne bolo o bɛ dépend hali bi an ka sanfɛmɔgɔw de la a bɛ dépend olu ni Rusi maaw kɔni bɛna kumakan min fɔ u ni ɲɔgɔn cɛ sabula Faransi ta a ma bɔ Faransi dɔrɔn la ni a ye dɛmɛ an k'an ka wara faga o y'a sɔrɔ a kunkolo yɛrɛ b'i bolo donc ni i ka jamana la bila mɔgɔ wɛrɛ ye n'a nana i ka jamana kɔnɔ min ka d'a ye a b'o de kɛ ka taa on est d'accord que bɛɛ bɛ n'i ka intérêt de nɔfɛ donc il est temps que Mali dirigeants k'a dɔn min ye Mali ka intérêt min ye maliyɛn denw ka intérêt pour que n'o kɛra o la ko bɛ ko la hali ni irifikaw ko k'u bɛn'o kɛ o tɛna se ka kɛ tuguni sabula u bɛna yira k'a fɔ ko u ka jamana ka d'u ye donc mɔgɔ si tɛna na k'a fɔ k'i b'i sago kɛ soit an bɛnna min kan i bɛn'o kɛ i bɛ taa ou bien ne a ma ɲa a ka kɛ ko bɛɛ bannen ne kɔni bolo ni an ka ɲɛmɔgɔw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la Rusi bɛ na u bɛ baara kɛ a kɛcogo la ayiwa ni baara ɲɛna alhamdulilayi n'a ma ɲa u bɛ taga ne kɔni bolo o de don. ayiwa i n'a fɔ i yɛrɛ fɔ cogo min na intérêt de bɛ jamanaw se ɲɔgɔn ma bolo ni ɲɔgɔn ma bɛɛ ka se ka nafa sɔrɔ a kɔnɔna la parce que adamaden fila bɛ se ka jɛ ɲɔgɔnya teriya kɛ nka jamana ni jamana nata de b'olu se ɲɔgɔn ma ni o ye intérêt ye an ka babu bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma an bɛna peut-être tour de table kɛ an ka invité ka se ka u ka dakuruɲɛ laban fɔ an ɲɛna Faransi golomasigi tabaw olu ka kali min kan ka kɛ ka bɔ Mali la yan nɔ kalo 4 kalo 6 kɔnɔna la awa Ɲagalen Faransi golomasigi tabaga min kan ka taga bɔ an fɛ yan nɔ i ka dakuruɲɛ laban jumɛn ye jumɛn ye o la. bon ne dakuruɲɛ laban min bɛ ne bolo k'a fɔ o de ka fɔ Faransi tagara o Faransi ma taa o Rusi nana o Rusi ma na o il est temps que an ka finitigiw ani min kɛrɛnkɛrɛnna an ka ɲɛmɔgɔ autorité mɔgɔw u ka ko dɔw kɛ walasa an bɛ se k'an jigi da an yɛrɛ kan parce que a tɛna to tan quoi Faransi b'a ka intérêt nɔfɛ Rusi bɛna na a fana bɛna a ka intérêt nɔfɛ Mali ko in mɔgɔ si tɛna Mali in bɔ nɔgɔ la n'an yɛrɛ tɛ certes ne b'a faamuya
nord mɔgɔ ninnu tuma dɔ la u bɛ ka fɔn ɲɔgɔnya kɛ dɔw bɛ fɛ faransi ka taa dɔw tɛ fɛ faransi ka taa a bɛ dépend olu bɛ lahalaya min na olu de b'a dɔn min bɛ ka kɛ réellement anw tɔw kɔni bɛ ka kuma mais en réalité olu de bɛ k'a vécu donc il est temps que an ka gouvernement u ka maliyɛnw yɛrɛ ka dusukasi dɔn tɔɔrɔ min bɛ maliyɛndenw kan u k'o jateminɛ pour que nin kɛlɛ in bɛ se ka taa ka bɔ yan cogo min na donc ne bɛ fɛ min ka kɛ ni hali n'u ni Russie collaborer la nin ka kɛ faransi tagalen bon on sait jamais don n'a nata la faransi bɛ se ka na nka nin wagati in na hali ni faransi ma na hali ni u ni Russie collaborer la u yɛrɛ ka na u compter mɔgɔ wɛrɛ kan quoi u k'a kɛ de telle sorte que maliyɛndenw bɛ se ka compter olu yɛrɛ kan don n'a nata cogoya min na u k'o fɛɛrɛ ninnu bɛɛ sigi sen na wa min ye an ka finitigiw ka minɛnko ye u ka fɛɛrɛ kɛ minɛn ɲɛnama yuruguyurugu min donna minɛnko la fanga tɛmɛn'o la o ɲɔgɔnna kana kɛ tuguni awɔ komi e ka dakuruɲɛ laban faransi bolomasɛnɛ tabaga minnu kan ka taa ka bɔ mali la bon ne ka dakuruɲɛ laban bɛ kɛ mun ye ni bon o ye mali finitigiw olu ka se ka u jɔ u jɔyɔrɔ la donc ka gɛrɛ dugudenw na dekun bɛ fɛn fɛn kan ka bɛɛ lajɛlen ka dekun dɔn walasa cogoya min na u bɛ se ka fura sɔrɔ a la donc u ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu ninnu caman na i bɛ taa sɔrɔ hali ni u reconnunen tɛ cɛjɛkulu dɔw bɛ kɛ yen nɔ minnu bɛ duguw lakana donc u marifatigi ninnu bɛɛ fɛnɛ tɛ rebellion en réalité donc u ka gɛrɛ u la ka mɔgɔw ka dekun dɔn k'o bɛ se ka dilan cogoya min na a ka dilan ten n'a ma ɲɛ ko bɛɛ ka wuli ka jɔ ye lakana kɛlɛ de n'a ma ɲɛ ko bɛɛ ka wuli ka jɔ ye maliko kɛlɛ de donc u ka kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ parce que mɔgɔ ka bana fura tɛ se ka sɔrɔ a yɛrɛ kɔ nin bɛ na fo a tigi yɛrɛ de da ka waga k'a fɔ pour que a ɲɛ ka sɔrɔ ne kɔni bɛ o de laɲini u ka gɛrɛ dugudenw na u ka dugudenw fɛla dɔn u ka kow bɛɛ la faransi finitigiw olu kɔni bɛ na taa mais finitigi wɛrɛw de bɛ na nin tuguni a mana kɛ cogo o cogo intérêt bɛɛ dugu bɛɛ bɛ na n'u ka intérêt de nɔfɛ nka problème ye mun ye an ni faransi ka base de man ɲɛ an ni base de man ɲɛ jɛ o jɛ la n'i b'a dɔn i tɛ se ka bonya sɔrɔ a kɔnɔ i tɛ se ka i firifiri a kɔnɔ tiɲɛ na i ka dan sigi o jɛ la o ka fisa quoi i ka hɔrɔnya b'o de la i ka danbe b'o de la donc n bɛ mun fɛnɛ fɔ nin na Rusi mɔgɔ minnu bɛ nalen nin ye donc u ka u jija u n'olu ka taa base ɲumanw na u n'olu ka taa base ɲumanw na o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana se ka kɛ tuguni ayiwa ka an filɛ jama bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na an ka bi babu tun bɛ tali kɛ kosɛbɛ faransi bolomasɛnɛ tabaga minnu n'olu kan ka bɔ an ka mali kɔnɔna la ka taa kalo 4 kɔnɔna la fo ka taa kalo 6 ma sɔrɔdasi bayirika olu kan ka u ka nɔn fara ɲɔgɔn kan n'o ye barikani ye fo ka taa se takuba ma ka taa se hali union européenne ka bolomasɛnɛ tabaga dɔw fana bɛ i n'a fɔ kanajɛw olu fana bɛɛ lajɛlen kan ka taga an kɔni bɛ se ka min fɔ a la o de ye on est mieux défendu que par soi-même o ye jumɛn ye Russie bɛ na o bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye jamana wɛrɛw bɛ se ka n'an dɛmɛ o bɛ se ka kɛ tiɲɛ mais dans la durée fa an k'an labɛn gɛlɛya min ni a bɛ an kan a doni ka to anw yɛrɛ de kun badabada an kana to tuma bɛɛ gɛlɛya mana na f'an ka dɛmɛbaga ɲini kɔfɛ ka na diɲɛ bɛ cogo min na i b'a fɔ ko bi maa tɛ bɔ i fɛ yen nɔ ka taa sa maa yɛrɛ kungo la ten gansan maa tɛ bɔ i fɛ yen nɔ ka taa sa jamana yɛrɛ kungo la ten gansan bɛɛ bɛ na a ka nafa de ɲini waati sera mali k'a ka nafa ɲini waati sera malidenw k'u ka nafa ɲini an ka jamana kɔnɔna la nin kun ye a balimakɛ elbasir cam ye ka fara n baarakɛɲɔgɔn fila ka ɲagale ani umu walasa ka se ka analyse kɛ aw ye bi bolomasɛnɛ tabagaw faransilakaw ka bolomasɛnɛ tabagaw olu bɛna taali min kɛ nin bɛ dansigi kɛ an ka bi babu la aw ni ce a ka kulomajɔ la